Bietene juin kalo kile muga ani woro samba flani muga ani saba mali kunnafoni bolo sira lajɛ bagaw amu sɔgɔli mana sanga anaga wagati mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔkanna ma aw sigilen bɛ ka bɔ mananga kunnafoni min ma kɔnɔ ali wagati sira ko kura aw bisimila. Referendum min kɛra juin kalo tile 18 sanba flani muga ani saba awo ale kɔni ye san sɔrɔ eji ni ale kun bɛ referendum ale kɔni koɲɛ ɲɛnɛbɔli ale ni a sigili sen kan o maaw y'a yirana k'a fɔ kɛmɛ sara la 97 de sɔnna ni sariya sunba kura min tara an ka jamana kɔnɔ. Tile damadɔ yani seliba cɛ Bamakɔ ka caman de bɛ taa u ka dugu la ka taa seli kɛ. O hukumu kɔnɔna na ɲɔgɔn sama de cayalen don an ka terrain gariw da la ale ni an ka mobili place olu kɔnɔna. Fɛmi an ka duguma kalanso kemili min tɛmɛna ni a bɛ f'a ma ko DEF ale kɔni jaabiw bina sibiri don tɛmɛlen juin kalo tile 24. O hukumu kɔnɔna la kɛmɛ sara la 30 ɲɔgɔnna de ye nin jaabi olu kɔni sɔrɔ. O y'a yira k'a fɔ maaw kɔni sigilen kun don ka jaabi nin makɔnɔ cogoya min na a ma se ka ko o cogoya la sabula maa caman o kɔni ma se ka DEF kɔni sɔrɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ juma tɛmɛli kunnafonidilaw jɔnjɔn dira o maa dɔw kɔni ma. O kɛli senfɛ Isaka Fagaba Sisoko jɔnjɔn dira ale ma ale tun ye rédacteur dɔ ye. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na o kan bɛ kunnafoni kura wɛrɛ.